Musa ka taa fara min Fasun Kulubali kan ale ni Fɔnba olu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan ka taa fara minisiri kɔrɔ wɛrɛw kan ni député kɔrɔw Guwaɲɔn Kulubali u bɛɛ lajɛlen nana ka na lamɛnni kɛ sifinw fana bɛ kɛnɛ kan Fala ye min ye bi sɔgɔmada in na an ye ja fɔlɔ minnu sɔrɔ yanni wulada in na ɲɛnajɛ ale ka sigi kɛnɛ kan o ye nin ye Centre Olympa Cour barokɛyɔrɔ kɔnɔna n'o ye yɔrɔ kɔnɔna nin y'o o jamaw ye o fana tɛmɛnen kɔfɛ Fala ye u ma da o ma koyi Kulubalilakaw nana ni u bɛ dɔɔni minɛn minnu ye u bɛ baara kɛ ni fɛn minnu ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ bɛ se ka olu ye cogo min k'olu dɔn Bakari Kulubali Madu Kulubali min ye Nun Kulubali ye olu n'u nanaw bɛɛ lajɛlen Buwa Kulubali ka denbaya maaw Fala ye ko in a ɲɛmaya bɛ olu bolo wulada in na ko Maliki Dramé ka bɔ Marakalakaw fɛ yen ale bɛna ni bila filani dɛbɛ la sa ka se ka maaw ɲɛnajɛ nin ye minɛnw nalen kɛnɛ kan maaw bɛ se ka mun ye Kulubalilakaw kɛlen ka minɛn minnu dilan na Ala sɔnna ma sini an na jira ko tɔ sɛnɛ kan aw ka se ka faamuyaliba kɛ Kulubalilakaw ka jɛrɛ n'o o y'u ka tɔn sanyɛlɛma jɛrɛ ye nin y'o kɛnɛ ye Pankasikaw fɛ yen Fala ye an b'a yira sa k'a fɔ min ye Luluni mara la Wolomasiri tabaw ko olu ni Bamanciwale kɛbaaw ye tɛlɛ kɛ ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ n'o ye Ninbugu ye Ninbugu ale bɛ Luluni marabolo kɔnɔna na kibaruya sɔrɔ cogo la sa Wolomasiri tabaw kɔni u ye Bamanciwale Dugawale kɛbaaw kɔni dɛrɛ kosɛbɛ dugu min bɛ sa n'o ye Bayarabugukaw fɛ yen ale ni Dale kibaruyaw y'a yira sa k'a fɔ ko armée kɔni ye caman de fa u la u tun b'a fɛ ka wulikajɔ min kɛ Bankasikaw fɛ yen ko min ye jiginɛw ye olu kɔnɔna bɛ ka fɛgɛya min ye baloko ta nasira fɛ sa Bangas yɛrɛ kɔnɔna na bi balo sɔrɔli o gɛlɛyalen don kosɛbɛ n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ camion bɛ doni ta ka taa n'a ye Moti ka taa ni balo ye jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na ani baganw basigibaliya o kɛlen don ka kɛ bi siraw olu tali ka gɛlɛn kosɛbɛ walasa min ye nin da dumunifɛn ninnu ye sa olu sɔrɔli fana gɛlɛyara Fala ye ko sɔɔni Mali e ko an tɛna sira sɔrɔ ka bɔ ba Senegal fɛ wa ba Senegali ni ale bɛ komi an yɛrɛ ka fleuve Niger ɲɔgɔn na n'o ye ba Joliba ɲɔgɔnna ye ale kɔnɔ baara ni jɛkulu min sigilen don a ko hukumu kɔnɔna na sa olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ba in kɔnɔ kan ka bɔ ka fɛrɛ ka na bila fo Mali ambidedi la o la sa fɛɛrɛni bɛna dabali bɛna sigi sen kan Kouadji fa min bɛ Senegalikaw fɛ yen ka na bila ba in kɔnɔna na n'a kɔnɔ bɔra yaasa minɛnw ka taa ta Karajogo ka taa ta ka na se fo ambidedi n'o ye Mali marabolo kɔnɔna na ye OMVS n'o ye ba Senegali ale la yiriwali tɔn ye olu y'o fɔ u ka jɛrɛ laban ale sen fɛ kiiri min sigilen don sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye sɔrɔdasiw ka maramafɛnminɛ kiiriw ye Fala ye kiiri jaabi kun kan ka di kunu nka min ye tribunalakaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko jaabi na bila marisi kalo tile 23 la babu na jɔ sabula olu b'a fɛ ka kunnafoniyaw sɔrɔ ka danganiyaw sɔrɔ yan'u ka kiiri ale tigɛ maa 18 olu de nɔ minɛlen don kɛnɛ kan 13 bɛ kɛnɛ kan min ye 5 ye olu kɔni kiiri tɛ ka kɛ olu ɲɛna u ka surandonbagaw ka taa fara procureur ka bɛɛ kɔni kun y'i ka laseliw kɛ nka kiiri ɲɛmaya bɛ maa min bolo ale ko sa ko ni Ala sɔnna a ma ko a nana kurakuraya tuguni ka babu k'olu bila min ye marisi kalo nata la bɛɛ lajɛlen ka se ka na i ɲɛfɔ chambre de commerce président kɔrɔ n'o ye Yusu Bacili ye a n'a nɔfɛmaa 4 olu minnu kun minɛna ka bila kaso la san 2022 san ka sababuya kɛ sa ko min ye masiki ye Covid masiki ko o dɔw kɔni ŋanamu na ka se $21,000 ma nka bi sariya tigilamaw y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛ se ka t'u ka so nɔminɛli mun kun kɛra ani waleya mun kun kɛra sa ko o kɔni o na to tancogo la fɔlɔ kiiri tigilamaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ Yusu Bacili kabini kununko fitiri waati ani maa 4 min kun minɛna Fala ye ko olu ka t'u ka so u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen sera u ka denbayaw olu kɔnɔna na ka ban Segu ni Ala sɔnna a ma an bɛ don yen sabula min ye baro kɛnɛ kelen-kelen sigilen don Seko ni Dɔnko ni diɲɛ maa mafalenbaw baara min ka kɛ Sebugu ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Modibo Traoré ni ale ye pelengana Sebugu maire ye ale ye kuma ta ka taa se Jibril Gise ma ni ale ye kɔrɛ ɲɛma danga ye Alamuta Daɲogo ministre min bɛ Seko ni Dɔnko kunna u ka maa cile ale direction nationale de l'action culturelle don babu in kɛnɛ kan a yira sa k'a fɔ ko min ye maaw kɔni nalen ka bɔ farafinna jamana bɛɛ lajɛlen na Benin, Côte d'Ivoire, Burkina, Niger, Egypte ani Senegal ka taa se Tchad ma o maa mafalenw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan Segukaw fɛ yen Keba Jalo ale ye min sɔrɔ k'i to Segu an ka jɛ ka o filɛ minnu n b'a an ka laadalakow labato ni ka an ka danbew latanga sango an yɛrɛ ka adamadenya bɛ se ka sabati cogo min centre kɔrɛ ye kolagu dayɛlɛ ko mɔgɔw kan'o la mɔgɔw bɔra yɔrɔ caman Mali fan caman
ka bɔ Afrique fan caman donc ka na nin colloque in na donc o diyara ne ye o bɛnna ne ma. Colloque in kun wɛrɛ t'a la an bɛ se ka an yɛrɛw ka fanga sinsin an ka jamanaw kɔnɔ ni an ka laadalako ye cogo min na ka segin an danbe ma donc bi ta in y'o de ye donc a dɔnbagabaw minnu b'an ka laadalako dɔn olu bɛ kɛnɛ kan olu de bɛna fɛn fɔ denmisɛnw ye an yɛrɛw bɛ se ka an ka kɔfɛla dɔn cogo min na an bɔra yɔrɔ min an bɛ taa yɔrɔ min donc i bɔra yɔrɔ min n'i m'o dɔn vraiment i bɛ taa yɔrɔ min i t'o dɔn ko wɛrɛw caman donna an ka laadaw senkɔrɔ ka don an ka danbew la donc fo an ka olu ta ka bɔ an ka danbew la an ka danbew gɛrɛngɛrɛn ye min ye an bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na an yɛrɛw ka laadaw kan ni k'o baaraw kɛ. A daminɛ ni sisan cɛ n y'a jateminɛ k'a fɔ ko a taabolo ka ɲi déjà o bɛ ka kuma an ka culture kan déjà ne yɛrɛ ye culture passionné dɔ ye donc je peux dire que a taabolo ka ɲi quoi o ka se ka an ka Mali culture bila en valeur welewelekan min bɛ ne bolo ka lase n tɔɲɔgɔnninw ma surtout sifinnakaw u ka culture don ba la u ka an ka finiw don u k'a mɛn en valeur quoi. An ye nin colloque in boloda n'o ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnen ye seko ani dɔnko tigilamɔgɔw fɛ Mali seko ni dɔnko tigilamɔgɔw farafinna fan bɛɛ ani diɲɛma olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi dɔw fana bɛ en ligne donc an b'a fɔ tubabukan na format hybride ye mun ye dɔw bɛ salle kɔnɔ dɔw fana bɛ bɔlɔlɔsiraw kan donc ɲɔgɔnye in bɛ kɛ o hukumu kɔnɔ. Ɲinan Institut Corée des Arts et Métiers n'o ye ICAM ye ani an ka groupe Corée Art et Culture GCAC olu ka bolo di ɲɔgɔnma kɔnɔna la colloque in bɛ ka kɛ wa colloque in an y'a thème kɛ renaissance culturelle et souveraineté bari bi bi in na an bɛ yɛlɛma hɔrɔnya kɔnɔna de la jamana ɲɛmɔgɔw maliyɛnw bɛɛ lajɛlen bɛnn'a ma k'a fɔ ɲɛtaa tɛ sabati fewu n'an ma kɛ an yɛrɛ n'an m'an ka yɛlɛma hɔrɔnya ta donc an ye thème ta an ko renaissance culturelle et souveraineté o yɛlɛma hɔrɔnya in o bɛ sinsin mun kan an ka seko an'an ka dɔnko an ka tabiyaw an ka valɛrw donc tile fila kɔnɔna la panélistes conférenciers olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ segu yan ni population ani jamana fitinɛ yelen fɛn fɛn a b'a dɔn u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ segu yan walasa ka kuma nin thème kan o kɔnɔna la sa tile fila kɔfɛ u bɛna résolution ta recommandation donc n'o ye kuntilennaw mun b'a to Mali a bɛ se ka dɛmɛ a bɛ se ka taa ɲɛ n'a ka seko ni dɔnko ye cogo min na. Le 5 février président ka jaabili gouvernement ka foli la a ko k'u ka année de la culture min kun kɛra 2025 ko année de la culture k'u ka o kurakuraya ka a sama ka taa année 2026-2027 kɔnɔ mais yani o kun ka kɛ baara dɔ de kun bolo dara 2025 san kunturu bɛɛ de taara k'a di année de la seko ni dɔnko ma ko seko ni dɔnko jɔyɔrɔ ye mun ye adamadenya maliden kura dilanni na ko k'o kɛ k'o yira donc ka seko ni dɔnko kɛ comme le pilier central a tuloma cɛmancɛla tuloma kɔni y'a dɔn n'i ye ga ninnu ta sisan min bɛ cɛmancɛla kosɛbɛ o jɔyɔrɔ ka bon ni tɔ ninnu ye mais u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dafa donc ne bolo nin hakilina sugu ninnu bɛ na ni o de ye n'i ye thème yɛrɛ ta n'a bɛ f'a ma ko renaissance culturelle et souveraineté jɔyɔrɔba bɛ hakilijagabɔ min bɛna k'a la jɔyɔrɔba de bɛna k'a la o kɔrɔ tɛ n'a fɔra renaissance ko ka segin kɔrɔlen ma mais on est obligé ka segin kɔrɔlen ma parce que ni kura tɛ yen i bɛ segin kɔrɔlen ma mais kɔrɔlen min bɛ yen ni a bɛ adamadenya n'a b'a sinsin ni a jɔyɔrɔ ka bon an ka sini ɲɛsigi la il s'agit de n'an bɔra segu an bɛ segin ka na bamakɔ kuluba faama sigiyɔrɔ la kunun ko min ye jamanakuntigi ye ale yɛrɛ ŋaniya ta ka jɔnjɔn 36 di maa minnu ma olu y'u ka jɔnjɔnw sɔrɔ kunun n'o o ye médailles ye baara in kɛra kuluba faama sigiyɔrɔ la premier ministre ale tun bɛ yen n'o ye général Elhaj Dr Ablaye Mayiga ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ka taa farasa conseil économique et social ɲɛma kan min ye comité transition furancɛla fanga n'o ye conseil national de transition ɲɛma général de corps d'armée Maliki Diaw
ka taa fara calatigɛ jɛkulu kan Amadu Sagafuru Gueye générali ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye jɔnjɔn in yɛrɛ dikun ye mun ye nafa min bɛ a la maanifin i mana waleɲuman dɔ i ka jamana fɛ i k'a bila i kunna k'a fɔ k'i ni maa tɔw tɛ kelen ye tuguni cɛsiri ni timinandiya ni tilennenya ni laadiriya ko k'u taala ye min ye chancelier ye n'o ye général de brigade Amadu Sagafuru Gueye ye a ko maa minnu sugandilen filɛ jamanakuntigi fɛ k'u kan ka dɔ fara galabu kan wulikajɔ ni cɛsiri an ka danbew n'an ka tabiyaw k'olu sinsin maanifinya yɛrɛ tɛ taa fɛn minnu kɔ k'olu k'u baarala ye jamana kɔnɔna na n'i welela nin kɛnɛ in kan fasoden caman cɛla k'a yira k'a fɔ k'i ye misali ye o kɔrɔ k'i cɛsiri i ka dɔ fara wulikajɔ ni timinandiya kan ɲinan san in daminɛna fana a ye samɛ foli kɛ ka taa maliden bɛɛ lajɛlen ma min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye k'a fɔ o la sa général d'armée Asimi Goïta ale yɛrɛ ye jɔnjɔn dili daminɛ a fɔ masa Jalama n'o ye commandeur de l'ordre national ye o dira kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamudu Timbo ma na ale ye cour suprême procureur ye bi na tɔw sa olu kɔni ta y'a daminɛ grade officier la ka se chevalier de l'ordre national ma ministre saba o bɛ a la Mamudu Timbo ale min a jala kɔ ka girin ni bɛɛ lajɛlen ta n'o ye commandeur de l'ordre national ye dɔw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la sa a ko ko ale yɛrɛ jɔni ale jɔra a ka jɔnya yɛrɛ kɔrɔ sabula faso ka bon ni fɛn bɛɛ ye nka k'ale sugandi k'a ta Mali yɛrɛwolow cɛla tancogo la k'a sugandi k'ale yira ko foli ni taloni kan ka kɛ jamana ɲɛmaaw ye nin kɔrɔ sa ko olu bɛ baara min na u k'u cɛsiri jɔnjɔn min dir'u ma faso k'a waleɲuman dɔn k'u jija ka se ka baara kɛ danbe ni hɔrɔnya kɔnɔna na tilennenya ni laadiriya bɛɛ lajɛlen ko k'i taala ɲɛ maa minnu bɔra ka jɔnjɔn sɔrɔ a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye dɔ faralen olu ka wulikajɔ ni cɛsiri kan jamana ale yɛrɛ sɔnna ka danaya min d'u kan bi a ko a ka kan fɛn dɔw bɛ yen ko olu ka fɔ maaw ye u k'o faamuya général d'armée Asimi a ka faso kanu k'o ti dogo la ka Mali yanga k'a sanga ka se ka baaraw sigi sen kan yɛlɛma hɔrɔnya bɛ se ka sinsin cogo min yɛlɛmabaw bɛ se ka sigi cogo min na ka se ka baarabaw kɛ ko o bɛ sen na Mali kurako ani maliden kurako baaraw fana sigilen don sen kan ko k'a fo k'a waleɲuman dɔn olu bolo bi maa minnu ye jɔnjɔn in sɔrɔ ko Asimi a kan ka jate Mali cɛbaw fɛ cɛba minnu y'u se an'u damayira kɛ jamana ye jamana waati minnu a bɛ gɛlɛyaw kɔnɔna na foli ni tanuni ni waleɲuman dɔn u y'o ta k'o ɲɛsin président ma ko a ka baaraw a ka dɔ fara cɛsiri ani timinandiya kan hali bi fala ye an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka don conseil des ministres ale kɔnɔ ale ka jan bi kosɛbɛ. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Conseil des ministres kunungo ale kɛra Kuluba faama sigiyɔrɔ la n'o ye février kalo tile 6 ye san 2026 a ka laada la a bɛ kɛ yɔrɔ min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko ɲɛmaaya tun bɛ général d'armée Asimi Goïta bolo sɛbɛn minnu bɛ yen olu lajɛlen kɔfɛ sa conseil des ministres ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔw olu kumaw kɛ jɔyɔrɔ k'o di maa dɔw ma min ye ministre ka baara ni baara bolodalen dɔw ka se ka tila ka olu lamɛn ministre min bɛ mara kama bɔli kunna sa jɛkulu min sigilen don n'o bɛ mara kama bɔli kalan kan ka jamana kɔnɔ ni ale sigira sen kan san 2007 san ka bɛn juillet kalo tile 18 ma a n'a lawaleyali sɛbɛn n'o fana sigira sen kan août kalo tile 2 san 2007 ma ko sɛbɛn bilama ale kan ka falen ye mun ye sabula maraw kama wali hukumu kɔnɔ ani marabolo sigicogo kɔnɔna na Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na bi kominiw olu yɛlɛmana ka kɛ arrondissementw ye marabolo wɛrɛw fana kɔnɔna na cercle dɔw fana taabolo yɛlɛmana o b'a to sa kalan min bɛ kɛ kalanso in kɔnɔna na n'a baarakɛcogo n'a fɛn olu bɛɛ lajɛlen ka falen ministre min bɛ mara kama bɔli kunna sa ko ɲɛbila sariya sɛbɛn min filɛ nin ye o bɛna to a ka don bɛrɛla ka bɛn ni waati n'a cogoya ye kalan tacogo ani kalan sigicogo k'olu bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛya ministre min bɛ sariya ko kunna sa ale ye ɲɛbila sariya kura dɔ ta ka se ɲɛsin min bɛna na taa se médaille d'honneur o sigili ma ale ka ministriso kɔnɔna na ko n'i y'a ta k'a jateminɛ maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ jo sariya lafasali k'an ka jamana kɔnɔ kiiritigɛlaw
kiiri bontigiw ka taa se kiiri yɛrɛ munumunubaw bɛɛ lajɛlen ma ani sulandonbaw fala ye an ka jamana kɔnɔ yan lakodɔnnen tɛ u ye jɔnjɔn fo jamana ɲɛmaa k'a di nin jɔnjɔn min na to sa minisiri min yɛrɛ bɛ sariya ko kunna sa n'o ye médaille d'honneur de la justice ye ale yɛrɛ k'a lajɛ maa minnu bɛ n'o ye maa mafalenw ye n'u ye baara kɛ ka se ka olu waleɲumandɔn a ye a ti da olu fana ma dɛ maa minnu fana bɛ yen bi n'olu ye kiiri bunakun kan n'u bɛ baara kɛ hali n'u tɛ kiiri tigɛla ye u bɛ jamana dɛmɛ kiiri baaraw ka se ka kɛ ka ɲɛ u ka waleɲumanw na kiiri tigɛyɔrɔ ni kiiri baarakɛyɔrɔw la fala ye k'olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka médaille in sɔrɔ a bɛ ta ka di maa ma maa min bɛ yen bi ni i yɛrɛ ka wulikajɔ n'i ka cɛsiri i y'i yɛrɛ di faso kiiri ka se ka tigɛ danaya ni tilennenya ni laadiriya kan i n'a fɔ kiiri yɛrɛ y'a ɲini cogo min maa minnu fana bɛ yen ni degun taara ka ɲɛsin olu ma kiiri ko ta na sira fɛ yaasa u ka se ka bila u ka hakɛw kɔnɔna na ani minnu bɛ yen bi n'olu yɛrɛ ye garisigɛ sɔrɔ ka baara kɛ kiiribon kɔnɔna na sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen sa o na se ka ta ka se ka kimɛli kɛ o ko la minisiri Mamadu Kasoge ale ye nin ɲɛbila sariya sɛbɛn in a ta kununko conseil des ministres k'a ɲɛfɔ maaw ye minisiri min bɛ sɔrɔ ko kunna ale y'a yira sa ko min ye sopa min ye k'o k'an ka sigi sen kan an ka jamana kɔrɔ nin waati in na Mali ale ye sanu ni dugujukɔrɔ nafaw olu bɔli sariya kura sigi sen kan min sigira sen kan utu kalo tile 29 san 2023 o b'a to bi sa sanu yɛrɛ Mali jɔyɔrɔ bɛ cakɛda minnu bɛ sanubɔ la an ka jamana kɔnɔ ani dugujukɔrɔ nafaw bɔli la a ka hakɛ bɛ bonya olu kɔnɔna na ni hakɛ bonyana sa sɔrɔta minnu bɛ yen olu ka se ka yakuya ka baara kɛ n'o ye cogo min na ka bɛn ni jamana ka bɛrɛ ye ko fo falen ka kɛ o la sa min ye sariya min filɛ nin ye a bɛna n'a to jɛkulu min bɛna sigi sen kan kɛmɛ saradala 100 Mali yɛrɛ b'o ta sabula baara min bɛna kɛ sa nafa minnu bɛ sɔrɔ sanuko la jɛkulu in n'o o ye société kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛna sigi n'o ye sopa min SA ye ale ka se k'a ka baaraw olu kɛ cogo min na minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ni sifinw ka ko ni maanifinya dilanni ko kunna fala ye ale fana ye conseil des ministres ladɔnniya sa ko min ye sariyakisɛ ye a bɛna yamaruya ka baara kɛ ni o ye yanni CNT mɔgɔw ka na n'o ye ordonnance ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko sariyakisɛ min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya farikolo ɲɛnajɛ ale ɲɛsigili la an ka jamana kɔnɔ ka tila k'a ɲɛfɔli baaraw kɛ n'o sigira sen kan juillet kalo tile 14 san 2017 o sariyakisɛ in ko a kɔrɔla min ye sɛbɛn in ye k'a daminɛ juillet kalo tile 14 san 2017 la ka na se nin waati ma sariya in ye a se kɛ k'a damayira kɛ o la sa a lawaleyali sɛbɛn min sigira sen kan a n'a bolomɔnɔbɔ baara minnu kun sigira sen kan septembre kalo tile 30 san 2019 k'u bɛɛ lajɛlen y'u se kɛ nin waati na farikolo ɲɛnajɛ yɛlɛmana farikolo ɲɛnajɛ falenna farikolo ɲɛnajɛ bolofaraw cayara sɔrɔcogow cayara kɛcogow cayara yaasa ka se ka sariya in falen sa u y'a yira sa ko jamana kɔni bɛna dɔ fara a yɛrɛ ka jɔyɔrɔ ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye farikolo ɲɛnajɛ a lakɔlɔsili a labatoli a n'a baaraw kɛcogo la an ka jamana kɔnɔ farikolo ɲɛnajɛ bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen lajɛ ka ɲɛfɔli kɛ min ye farikolo ɲɛnajɛ jɛkulu ye u ka yɛlɛma ka kɛ baarakɛ bolodaw ye minnu bɛ fana sɔrɔ ɲini u yɛrɛ ye k'a yira sa k'a fɔ ko min ye farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ sigicogo an ka jamana kan jamana ka tagali farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛbaw kan an fanfɛ bolo fɛ ani diɲɛ fantan naani k'olu lajɛ k'olu falen min ye farikolo ɲɛnajɛ min bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sanayɛlɛ kalanso la n'o ye université ye ani an ka kalansow la ale ni farikolo ɲɛnajɛ min bɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'olu sama ka bɔ ɲɔgɔn na sɛbɛn in a bɛna n'a to fana danfara minnu tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la maaw ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ jɔyɔrɔ ɲini farikolo ɲɛnajɛ jɛkulu kɔnɔna na ani n'a sɔrɔ u bɛ faso ka cakɛdaw la ko ka olu lajɛ k'olu bɔ ɲɔgɔn na minisiriso yɛrɛ kɔnɔna na fɛɛrɛ ka sigi sen kan ka se ka kɛ k'u bɛna jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen fana sigi sariya kura in kɔnɔna na maa bɛ yen k'i seko ni i damayira kɛ farikolo ɲɛnajɛ sira bɛɛ lajɛlen fɛ an ka jamana kɔnɔ olu ka lakodɔn o jɛkulu la u ka se ka fɛɛrɛ ni dabali di yaasa ka se ka Mali ale dɛmɛ fala ye n'an bɔr'o la min ye conseil des ministres halisa an b'ale kɛnɛ kan fala ye jɔyɔrɔ olu dira kununko min ye minisiri min bɛ mara kama bɔli kunna an ka jamana kɔnɔ ale kɔni ye préfet caman baden a ye jɔyɔrɔ d'olu ma min ye gouverneur min bɛ yen n'o sigilen don Douanzakaw fɛ yen bi bi in na o kɛra Musa Sangare ale administrateur civil ye préfet min bɛ Keɲebakaw fɛ yen Musa o kɛra Dawuda Jara ye ale fana ye administrateur civil ye min ye préfet min sigira ka bila Bananbakaw kunna sa o ye Fatu Daw ye o fana ye administrateur civil ye préfet Kolokanikaw fɛ yen Fanta Samake ale fana ye administrateur civil ye préfet Ɲaminakaw fɛ yen Maimuna Keita ale fana ye administrateur civil ye préfet min ye Sibikaw fɛ yen ye Elisabeth Tewa Musa Tembemdundo ale fana ye administrateur civil ye fala ye a y'an ka maa ye han awɔ ani nin ye baara kɛ dɛ Elisabeth a timinan ka di cogo min k'a bɛ sous-préfet fo ka na kɛ préfet ye bi an b'a fo ka Sibika bɛɛ lajɛlen fo Sibi yɛrɛ kɛra cercle ye Sibi kun ye commune de a kɛra cercle ye fala ye donc an ka préfet fo sabula ale n'an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ
Plakaw ka préfet Youssouf Bakari Traoré ale fana ye administrateur civil ye. Préfet Segu Dugu kɔnɔna Falaye Aliou Jara o fana ye administrateur civil ye. Préfet Maragalakaw fɛ Moriba Kamara o fana ye administrateur civil ye. Min ye Koriyanzekaw ka préfet o ye Mamadou Traoré ye ale fana ye administrateur civil ye. Gundam préfet Amadou Oumar Kida o fana ye administrateur civil ye. Gourmaraourou sous-préfet capitaine Sekou Doumbia min ye Bitagougou préfet o ye commandant Amadou Diallo ye. Tonga préfet o ye commandant Ouseni Togo ye. Min ye Ber préfet o ye commandant Makono Koulibaly ye. Djeboko préfet o ye commandant Ilia Ag Kibaye. Min ye Talatay o préfet o ye Mamadou Kanté. Min ye Gabero préfet o ye commandant Mamadou Kanté ale Talatay tay. Commandant Lamine Traoré ale ye Gabero tay. Tabangor ta o ye commandant Naremadi Keita ye. Min ye Achibobo ta o ye capitaine Serou Traoré ye. Timetrine au préfet o ye commandant Madi Keita ye. Taoudeni préfet o ye chef d'état-major Bokeri Damango ye. Min ye Al-Ouch ale préfet capitaine Kouaké Diarra ye. Min ye Djema préfet o ye Abou Diarra ye. Ka taa se Bɛlɛkɔ préfet masa Nɛnɛ Madina Samaseku ale fana ye administrateur civil ye. Nara préfet o ye Famori Diallo ye ale fana ye administrateur civil ye. Muruja préfet o ye Oumar Damele ale administrateur civil ye. Yanfoyila préfet o ye Sekou Fantamadi Sekou Kanta ye ale administrateur civil ye. Yoroso préfet o ye Zakaria Samake ye o fana administrateur civil ye. Tomiya préfet o ye Kalfala Koulibaly ale fana administrateur civil ye. Yangaso préfet o ye Antoine Ngolo Berté ale fana administrateur civil ye. Min ye Douanza préfet o ye Adama Moussa Sidibé o fana administrateur civil ye. Kenyeba préfet o ye Aboubak premier adjoint do Falaye. Kenyeba préfet ka premier adjoint o ye Aboubakar Ibrahim Cissé ye. Premier adjoint préfet Mime Sibikaw fe o ye lieutenant sapeur pompier Nou Saï ye. Premier adjoint préfet Mbe Segou Kɔnɔna o ye Daouda Jamutene ye. Premier adjoint préfet Mbe Ansongo Kɔnɔna o ye Bemba Tungara ye. Premier adjoint préfet Mbe Buguni Kɔnɔna o ye Makan Bugudogo ye. Premier adjoint préfet Mbe Kucala Kɔnɔna o ye Salifou Oumarou ye. Premier adjoint préfet Mbe San Kɔnɔna o ye Salifou Traoré ye. Premier adjoint préfet min bɛna taa sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kenyeba ale cercle kɔnɔna ale ka deuxième adjoint Kenyeba deuxième adjoint o ye Boubacar Damele ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Jamoukaw fe o ye madame Aïssata Traoré ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Banamakaw fe sa o ye Lassina Senou ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Kangaba kɔnɔna o ye Lassina Diarra ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Sibi kɔnɔna o ye Youssouf Koulibaly ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Danderosokaw fe o ye commissaire de police Birama Kemenani ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Kinyakaw fe o ye Django Kamara ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Lubugulakaw fe o ye Serou Koulibaly ye. Min ye deuxième adjoint préfet Mbe Ɲɔnɔn kɔnɔna o ye commissaire de police Maïmouna M Kulu Sisogo ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Sogolo kɔnɔna o ye sous-lieutenant Oumar Samaseku ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Tenengu kɔnɔna sa o ye commissaire de police Ousmane Jamutene ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Togore Koumbe kɔnɔna o ye capitaine Bongana Maïga ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Gundam kɔnɔna o ye commissaire de police Modibo Traoré ye. Deuxième adjoint préfet Mbe cercle de Niafungue kɔnɔna o ye Ousmane Konare ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Lere kɔnɔna o ye lieutenant Ibrahima Gassamba ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Wataguna kɔnɔna o ye capitaine Boubacar Doumbia ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Soni Albert kɔnɔna o ye sous-lieutenant Moussa Sidibé ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Gabero kɔnɔna o ye sous-lieutenant Sidiki Boyete ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Kidal kɔnɔna o ye Ogotenu Dolo ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Abey Barakaw fe commissaire de police Ibrahima Danfaga. Deuxième adjoint préfet Mbe Tessalit kɔnɔna commissaire de police Serou Traoré. Deuxième adjoint préfet Mbe Foun Elba Kaw fe o ye capitaine Adama Serou ye. Min ye deuxième adjoint préfet Mbe Al-Ourch kɔnɔna o ye lieutenant Aboubakar Mohamedine Maïga ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Menaka Kaw fe o ye Amadou Bagayogo ye. Deuxième adjoint préfet Mbe Andra Bougan Kaw fe o ye lieutenant Bourama Sidibé. Deuxième adjoint préfet Mbe Dili Kaw fe o ye capitaine
sapeur-pompier Sirimadi Damele. Deuxième adjoint préfet Meme Mouridja Konana, capitaine sapeur-pompier Brahma Fofanaye. Deuxième adjoint préfet Meme Gire Kaofe, sous-lieutenant Moriba Samake. Deuxième adjoint préfet Meme Kolanjaba Kaofe, Sekou Damele. Allez, connaît administrateur des arts et de la culture, Sekou Nidongo Nyenababa Falay, Allez. Deuxième adjoint préfet Meme Garaloka Kaofe, lieutenant Kayatou Mohamed Konate. Deuxième adjoint préfet Mbe Kajana Kaofe, madame Kajatou Ketaye, allez administrateur civilier. Deuxième adjoint président Mbe Pensoba Kaofe, Alassane Sarye, allez administrateur des arts et de la culture. Deuxième adjoint préfet Mbe Tomia Kaofe, commissaire de police Abdraman Seri. Deuxième adjoint président Mbe Kempara Kaofe, lieutenant Sadou Ayagaye. Deuxième adjoint préfet Mbe Douanza Kaofe, Ali Ouldo Ahmed Babi. Deuxième adjoint préfet Mbe Bore Kaofe, lieutenant sapeur-pompier Abdraman Doumiaye. Deuxième adjoint préfet Mbe Boni Kaofe, commandant sapeur-pompier Kabaye Koulibaly. Deuxième adjoint préfet Mbe Kenje Kaofe, sous-lieutenant Abdoulaye Kanté. Deuxième adjoint préfet Mbe Jalasago Kaofe, sous-lieutenant Siaka Traoré. Deuxième adjoint préfet Mbe Sokura Kaofe, capitaine Modibo Jara. Ministre Somi Mbe Wulumasiri Tabaut Kakokuna Falay. Ale fana ye jɔyɔrɔ di maaw ma, chef d'état-major danga o kɛra colonel-major Dawuda Sagara ye. I tɛ Sagara dɔn? Falay, Kidal dagatigi, ale de ye Kidal commandant région militaire yɛrɛ ɲɛmaaba ye, Dawuda Sagara. Dɔngɔnɔ, sisan ko a kana Bamako, armée de terre, a ka kɛ o état-major danga ye. O fonctionnaire de défense wage ka ministre la n'o ye bɛn ni keleya cɛfɔ ni kanbɛ ye. O colonel Amadou Sangare, ministre Somin sigilen sa sapeur-pompier ka ko kunna n'o ye protection civile ye. Jamana kɔnɔna la kana ale conseil ta sécurité nationale kunna o kɛra maa min ye, o ye Bernabe Kone ye, ale ye conseil aux affaires étrangères. Ministre Somin bɛ an ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna, kunnafoni ko Mali lasigidenso la wolofaw fɛ n'o ye Dakar ye Fala ye, Ousmane Daou ale ye kunnafonidila ye ORTM kɔnɔna na, conseil min bɛ taa Mali lasigidenso kɔnɔna na ni o sigilen Abidjan kaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na, o ye Agali Agarissa ye, ale fana ye journaliste ye ORTM kɔnɔna na. Conseil à la communication Mali lasigidenso la Bruxelles kaw fɛ Abibatu n'u b'a wele ko Koyan Jakite, ale fana ye kunnafonidila ye ORTM kɔnɔna na. Conseil à la communication Mali lasigidenso la Addis Abeba, o ye Mahamadou Kone ye, ale fana ye kunnafonidila ye ORTM kɔnɔna na. Conseil à la communication Mali ka lasigidenso min sigilen no États-Unis kaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya New York, o kɛra cɛ Emmanuel Damele ye, ale ye kunnafonidila nka nin waati in na ale bɛ baara la Ablaye Diop yɛrɛ ka ministre so kɔnɔna na, nka ORTM kunnafonidila don, cɛ sira an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a ka sugandili la. Ministre so min bɛ muso, den ani du kunna, o ye secrétaire général kura fana ta Fala ye, Bubakari Amadou Sise, école karamɔgɔ ye ale ye. Sɛnɛ ministre so Fala ye, ni ye comme conseil de ministre ma se ka fɔ ko nkalon don. Office du Niger PDG a falenna tuguni dɛ, dɔn yɛrɛ ma dɔgɔkun 2 sɔrɔ. Samba Bokari Tungara ko a ka baara bɛnnen don dugukolo labɛnni ma, ale ni dugukolo ɲɛdɔnni ma, ale de taara ka kɛ Office du Niger PDG. Dɔgɔkun tɛmɛnen a dɔgɔkun 2 ye nin ye, a ko yirala ka fɔ ko Ablaye Jane n'o ye sariyatigi ye ko de kun kɛra ye. Nin delera ɲɔgɔn kɔ dɛ. An na ɲinini kɛ ka nin ko in faamu mun bɛ yen, u na se k'o ɲɛfɔ an ye. Ministre ka baara bolodalen o kɔnɔna na sa, ministre Mamadou Kasoge, ale ko sa ko jɛrɛ min bɛ kɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun min bɛ sigi san o san, ni o bɛ tali kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na sa, kiiri tɔgɔla don na, k'a baaraw bɛna k'a daminɛ nin kalo in tile 9 o tɛ ntɛnɛn ye sa wa, ka taa bila tile 14 na, baara in bɛna kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Ko sa ko ɲinan ta ko yɛlɛma min donnen o la sa, o ye k'a fɔ sa maaw bɛ taa sɛbɛn minnu ɲini kiiriso la Fala ye, k'a sɔrɔ k'i to bɔlɔlɔ kan ko o de bɛna sigi sen kan, casier judiciaire, certificat de nationalité k'u bɛna o kun fɔlɔw di maaw ma bɔlɔlɔ sira fɛ k'a sɔrɔ i ma bɔ i nɔ na, o sɛbɛn k'u bɛna o kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na. Min ye chambre criminelle min bɛ n'o ye cour d'appel la sa, k'o fana baara fɔlɔ bɛna sigi sen kan, n'o ye sariya so kura sigilen sen kan ka kɛ ni sariya yɛlɛmaw ye. Conférence fana bɛna kɛ min ye kiiri yɛrɛ yɛlɛmaba minnu kɛra a kɔnɔ k'olu ɲɛfɔ,
kiri yɛrɛ fana sango kɔnɔna na sa baara minnu kɛra ani san wɛrɛ baara minnu kan ka kɛ minisiri Mamudu Kasoge ale y'o laseli kɛ conseil des ministres la ko n'o y'a sɔrɔ san tɛmɛnenw ta la sa baara tun bɛ kɛ cogo min na ko yɛlɛma bɛna don o la sabula minisiri so wɛrɛw u bɛna olu wele ani kunnafonidilaw ni min ye jabaranicogo ka taa se bɔlɔlɔcogo ma fala ye k'u bɛna olu bɛɛ lajɛlen wele k'olu sen don baara in na maaw bɛ se ka a ko bɛɛ lajɛlen faamu cogo min Mali min ye minisiri Mamudu Kasoge a ko diɲɛseleke naani tɔ min bɛ yen n'olu bɛ cybercriminalité ko kuma fɔ olu tun bɛ baara la kɛrɛnkɛrɛnnena Autrichekaw fɛ olu ka faaba la Vienne baara in kɛra k'a daminɛ janvier kalo tile 26 ka taa se tile 30 ma minisiri ko k'ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan min ye maa 448 ye o de taara kɛnɛ in kan jamana 114 minisiri ko sa ko a ka laseliw senfɛ yanni baaraw yɛrɛ ka daminɛ baaraw daminɛlen kɔfɛ k'a fɔ jɔyɔrɔ olu dira kɛrɛnkɛrɛnna ɲɛmaa ni ɲɛmaa dankan jɔyɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen dira ani maa minnu kan ka rapporteurs baaraw kɛ o kɔfɛ sa Mali yɛrɛ ye ɲɛfɔli kɛ a donkun na tɔn in kɔnɔna na cybercriminalité ale fanga ka bon cogo min minisiri bɛ jo sariya kunna sa ko Mali sɔnna k'i boloda dɔn nin sɛbɛn in na k'a dabɔ ka fɛn caman ye wulikajɔ ni cɛsiri min bɛ ka kɛ diɲɛ kɔnɔ bi u ka se ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana min ye AES jamanaw ye olu ye lajɛ kɛ Burkinakaw olu ka lasigidenso kɔnɔna na ka hakilinajira kɛ maaw la Vienne n'o ye Autriche faaba ye minisiri min bɛ courant ale ni jiko kunna an ka jamana kɔnɔ a ko OMVS n'o ye ba Senegali ale ka jɛrɛ 78 ye k'ale tun b'o kɛnɛ ka Mauritaniekaw fɛ baara kɛra min ye janvier kalo tile 30 ka taa bila tile 31 na Nouakchott n'o ye Mauritani faaba ye kɛnɛ in kan sa baara minnu kɛra ka tɛmɛ ani baara bolodalen minnu kɛra u y'u da don o la san 2026 kɛrɛnkɛrɛnnenya baara minnu kan ka kɛ kurandi jɛkulu minnu sigilen don ba Senegali kan sa n'o olu bɛ o baara kɛ cogo min na k'olu fɔ laɲini kurakuraw olu kɛra maa mafalenw fɛ yaasa ka se ka baara bila senkura kan u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye ba Senegali ale mɔnɔbɔli baara minnu fɔra ni o ye k'a kɔnɔ fɛrɛ bato ka kurun ni bato ka se ka boli a kan cogo min na ka se fo Mali la k'u y'u da don o la ale ni kuran yɛrɛ bolofara minnu kan ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la kutu tanbakaw fɛ ale ni Gurubasi k'u y'u da don o la minisiri min bɛ jamana kɔnɔna na sigida lakana saniya ani yiriwali kuntalajan kunna ale ye conseil des ministres la donna sa ko kalansɛbɛnkura ani kalansen kura bɛna sigi a bɛ fɔ o ma ko master en ingénierie de développement durable min ye o fɛɛrɛ ɲɛ sa o sigikunba ye min ye o ye k'a yira bɛɛ lajɛlen na sa k'a fɔ ko min ye baara yɛrɛ ye ale bɛna don da min fɛ maa minnu mana se ka o sariya sɛbɛn ninnu sɔrɔ nin waati in na sa o bɛna to olu ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ min ye ale ka minisiriso hukumu kɔnɔna na minisiri ko k'a bɛna fisaya kosɛbɛ sabula maa caman bɛ yen n'o ye maa mafalenw ye u ye kalan kɛ mɛ min ye jɔnjɔn in ye k'u lakodɔn o sɛbɛn kun tɛ yen minisiri bɛ kunnafonidi kunna ale ye ɲɛfɔli kɛ numérique n'o ye bɔlɔlɔ sira sanfɛla la sa o don kɛrɛnkɛrɛnnen min tun sigira an ka jamana kɔnɔ tako sabanan ale ye ɲɛfɔli k'o la baara in daminɛna janvier kalo tile 29 ka taa bila janvier kalo tile 31 na Bamako tako sabanan ye min ye Mali Burkina Niger olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ maa mafalenw olu fana ɲɔgɔn sɔrɔ hakili jagabɔ fɛɛrɛ min sigilen don bɔlɔlɔ sanfɛ bi n'a fɔ ma ko intelligence artificielle ko ka baara kɛ n'o ye k'o tɔnɔbɔ seko ni dɔnko bankun kan an yɛrɛ ka se ka an hakili to an yɛrɛ la maa minnu nana sa ka bɔ Burkina Niger ale ni Mali yɛrɛ terila jamanaw wɛlɛra olu bɛɛ lajɛlen bɛnna min kan o ye k'a fɔ baara in ka don ba la Mali yɛrɛ sera ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan ani ka se ka baara minnu kɛ ka taa se bɔlɔlɔ sira ma sa o baara lajɛlen fara min ye minisiri ye a ko min ye nin fɛɛrɛ minnu fɛn fɛn sɔrɔlen filɛ nin ye hakili jagabɔ fɛn fɛn kɛra maaw nana ni fɛɛrɛ kura fɛn fɛn ye f'a ka lakodɔn ka ɲɛfɔ maaw ye o la sa laɲini minnu kɛra sa o ye laɲini belebelebaw ye Mali yɛrɛ a ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan bɔlɔlɔ sira ka se ka baaraw kɛ k'olu ɲɛfɔli baaraw k'olu sigi sen kelen kan minisiri y'a yira fana k'a fɔ ko u ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi Mali yɛrɛ tɔgɔla gafe fɛn fɛn bɛ yen bi n'o bɛ munumunu bɔlɔlɔ sanfɛ an ka se ka o mara k'o kamaro an yɛrɛ fɛ yan yaasa an mago ka don an yɛrɛ la a y'o baaraw fɔ minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna ale ye ɲɛfɔli kɛ conseil des ministres ka kɛ ni bana min b'an ka jamana kɔnɔ nin waati in na ko bana in tɛ ka taa ɲɛ a tɛ ka segin kɔ a jijɔlen don kosɛbɛ sabula min ye dɔgɔkun tɛmɛnen ye zen ta ka fisa n'o ye jamanakuntigi n'o ye général d'armée Asimi ye a ko an bɛɛ lajɛlen ka tangalaw matarafali daminɛ min ye bana kunbɛn ka fisa bana furakɛ ye an ka hakili to an yɛrɛ la ala k'an kɛnɛman to yaasa jamana baara an bɛ se ka kɛ k'an to fantan naani bɛɛ lajɛlen na cogo min na k'an k'o kɛ an taalan ye Bamako février kalo tile 6 san 2026 min ye secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu ɗum warata de o koni kuma t'a la sa
e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sitan. Sidi ka numéro filɛ nin ye. Wari ci. wari sera Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Sunkalo ɲɛbila baaraw kɔnɔna na jamanakuntigi ale ye hinɛ o yira kunungo juma min ye donbolo n'o ye tulu ye o 20 litiri ka taa se malo bɔrɔ kelen sukaro bɔrɔ kelen kilo 50 ale ni ɲɔ o ɲɔgɔnna 500 k'o tila Bamako maaw ma maa minnu bɛ bi ni sebaara tɛ olu ye baara in ale kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula sa o sa sunkalo ma kun bɔ ka ban jamanakuntigi ale b'a ka hinɛ yira min ye minan ninnu ye sa n'o ye 500 in ye a kɔnɔna na sa min bɛ yen o ye malo ale kilo 50 ɲɔ kilo 50 sukaro kilo 50 ani tulu bidɔn 20 litiri kelen o de taara ka di maa 500 ma jamanakuntigi ka maa min bɛ yen n'o bɛ a ka nin baara ɲɛnabɔ n'o ye Agibu Dambele ye ale ye a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni ye kow daminɛlen ye fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ ka se ka nin baara in kɛ o jamanakuntigi b'a kɛ sa yaasa maaw fana k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen kan ka seko ni damayira kɛ kuma tɛ sunkalo in kɔnɔna na ɲɔgɔn dɛmɛ an k'o k'an taalan ye min ye baara in ye a kɔni kɛra Bamakɔ ko nin y'olu kun tigɛlen sa ni ala n'a kɛra sɔnna a ma yɔrɔ fantaw fana fɛ sa baara in ɲɔgɔnna bɛna sigi sen kan wa min ye nin baara in ye sa u y'a yira sa k'a fɔ ko a kɔni nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini furancɛla fanga ale ɲɛmaya dira Asimi Goyita ma nin hinɛ in a bɛ k'a ta ka ɲɛsin jamanadenw ma Kulukorokaw fɛ yen ko furusiri bɛ ka caya Fala ye ɲinanzan in e ko sa n ko tɛ sa wa o furusiri 297 o de sirila Kulukorokaw fɛ yen n'i y'o ni Salu Nasiri ko ta da ɲɔgɔn kɔrɔ o tun ye 209 ye u yɛrɛ ka jateminɛlikɛlaw ye min fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka waati kelen fana kɔnɔna na Fala ye ko ɲinan ta la sa furu yɛrɛ sirili daminɛli la sisan cɛ Salu ko ta la maa 14 olu de ko k'u tɛ fɛn ta ka fara o muso kan dɛ o y'a n'aw bɛnna dɛ fɛn di far'i kan n'i tora yɔrɔ kelen dɛ ubiyɛn n'i y'a tɛgɛ nɔ bila o y'a bannen de Fala y'an bɛ furu siri siɲɛ 3 a lamɛn dɛ Mali kɔnɔ an bɛ laadala furu siri an bɛ mori furu siri an bɛ taa meri furu siri nka n'an bɛ furu sa an tɛ taa mɛri fɛ yen an tɛ taa laadatigiw fɛ yen an tɛ taa alimami fɛ yen an bɛ taa an jɔ kiiritigɛla de ɲɛkɔrɔ an k'a lajɛ sa an ka sariya kelen ta an ka baara kɛ n'o ye furu ye furu tututu ye Fala ye taji tomiyankaw ko taji kɔni gɛlɛyalen don olu fɛ yen 400 600 gazuwali o ye min ye bibi na degun yɛrɛ min b'u fɛ yen o ye dugu yɛrɛ kɔnɔna na station kelen min bɛ yen nin y'o kalo 3 ye o ma taji ye a ɲɛ na olu kɔni bolo sa fɛɛrɛ de b'ale bɛ ka kɛ ni gouvernement bɛ ka taa ni taji ye a ka bɛrɛ bɛn ka lajɛ laadalatigiw kabilatigiw min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ yen ni olu kɔni ka wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen bɛnnen don yaasa cɛfɔ ni kama bɛ se ka sigi sen kan cogo min na n'o a bɛ fɔ ma ko mamala olu kɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ Yorosokaw fɛ yen u ka sigi ale siɲɛ 4nan kɔnɔna na k'a daminɛ février kalo tile 5 la n'o ye alamisa tɛmɛnen ye fo ka taa se dɔgɔkun kelen ma sa ko baara in bɛna taa kɛ Yorosokaw olu fɛ yen baara in daminɛli la sa min ye marabolo minnu maaw kɔni tun bɛ yen o ye San Kucala Segu maa 1200 ɲɔgɔn ko olu nana ka bɔ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen na barosigiw bɛ ka k'a la furakɛliw bɛ ka k'a la laadala sara a bɛ ka tila ka fura di maaw ma min ye concert ye olu fana b'a la ani ɲɔgɔndan farikolo ɲɛnajɛ o hukumu kɔnɔna na Fala ye FIFA ale ko sa ko an ka farikolo ɲɛnajɛ ko k'a ko bɛɛ lajɛlen ta k'a ɲɛnabɔli di secrétaire général fédération ma yanni ko ka sigi sen kelen kan n'Ala sɔnna a ma min ye fédération ye ale baaraw kan ka kɛ cogo min na sa tile 45 ka taa se tile 60 ma cɛbɔw ale ni baara kɛrɛnkɛrɛnnen minnu kan ka kɛ o ka lewalen don Sidibeka ye Magasala nin waati na ka kɛ ni FIFA ale ka bataki ye nin bɛ dan sigi tilegan in na laseli la laseli min kɛra Fala ye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ